na bolmana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Boubacar Sidiki Boubacar Fin bi ye ntɛnɛn ye i k'a dɔn bi ye duwakun daminɛ ye Boubacar Sidiki hakaja duguba kɔnɔ maa kɔni i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen maa suguya kelen i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ni duguba bɛɛ lajɛlen bɛ ten mɔɔw bi jɛ ka bɔ mɔɔw bi jɛ ka segin ɲɔgɔn fɛ Boubacar Sidiki n'anw bɔra an ka so anw b'an gilɛ an ka radio so ma min ye jakafɔ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn lamɛnbaaw ni fama tile fila taama Daba Tunkara kun b'o la n dara Abidjan Boubacar Sidiki n dara Abidjan ɲininka ko jɔni jɔni bɛ sa jɔni dun bɛ Boubacar Sidiki Sese Kome Hôtel Radisson min bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o tigi o denmuso ka furusiri kun bɛ yen i k'a dɔn an kun dan bɛ ni nkɔni kun taara sa kɛ a ye file Sikasokaw ka kɛnɛ file ni file de kun dara Sese Kome b'i fo Seydou Nandume b'i fo Youssouf Kulubali b'i fo Boubacar Sidiki Ben b'i fo Boubacar Sidiki k'a dɔn Amadou Bayiba Kuma a ko k'a ka foli f'i ye Boubacar Sidiki j'en oublie nka siga tɛ min na maliyɛn minnu bɛ Abidjan ne ye minnu ye Boubacar Sidiki ninnu ni y'u ta ye nin bɛɛ lajɛlen ko n'i nana ko n k'u ka foli fɔ radio Jɛgɛfɔ lamɛnbaaw ye ani aw Boubacar Sidiki n ye kamalen kelen ye i k'a dɔn ayiwa Abidjan sigi la o de ye Burukina bew ka cɛ dɔ ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin fana ka nafolo a ka bɔ hakili ma banki minnu k'a bɔ ko Kori bank jaa tigi ye Burukina be de ye kamalen pasani hali t'a dɔn k'a bɔ mɔɔw la la ila a bɛ fɛ k'a fɔ ani Mamudu de a tɔgɔ yɛrɛ bɔra n tila ka tɔgɔ ɲini k'a f'i ye Boubacar Sidiki ko k'a ka foli f'i ye Boubacar Sidiki k'a dɔn radio Jɛgɛfɔ a ka kɛnɛ o kɛnɛya da ye min kɔni ye Abidjan ye ni maa ma ye ɲɔgɔn ye Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ Jɛgɛfɔ lamɛn ko k'u ka foli f'i ye Mamutu bɛ nɛgɛ la Boubacar Sidiki mura min n'a bɔra yan an tɛ bɔ climatiseur kɔrɔ Hôtel Radisson kɔni y'a dɔn Ala kuma bi kɔfɛ o n bɛ tila k'a tɔ ɲɛf'i ye kuma bi kɔfɛ Mamutu ɲaama ala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka l'indépendant Ablaye Jara nin y'a ka sɛbɛnni sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 100 ani siɲɛ 14 o don Boubacar Sidiki k'a dɔn dusumakasi i k'a dɔn o bɛ maliden cɛman ni musoman na jango silamɛya hali maa min tɛ silamɛ ye Boubacar Sidiki n'i y'a mɛn k'a fɔ nin kalifu générali min ye Amadu Hadi Tall Amadu Hadi Tall i k'a dɔn Cheikh Umaru Foutiyu i k'a dɔn bɔnna don ale de bi i k'a dɔn Tijaniya kunna Boubacar Sidiki k'a dɔn farafinna jamana bɛɛ lajɛlen na laada don san o san ni ka taa dugawu kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a ka dugawu ta sira in na dɛ Bamanjuw filɛ ka taa n gɛlɛnkɛ da ni k'a minɛ k'a bɔsi Boubacar Sidiki i k'a dɔn nka min ye hakilinaw ye ani ayiwa ɲɛnamaya nin tɛ ban na Boubacar Sidiki k'a dɔn maa o maa n'i kɛra Ala dɔnbaa ye degun ani sɛgɛn o tɛ ban Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko kunnafoniw kɔni ye min dira sibiri jan dɛmɛnen Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa an ka nin mɔriba in an ka nin alimu walijuba in Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛ nin na o sigako nin di maa na k'a fɔ de ye ayiwa ko wɛrɛ y'a sɔrɔ nka min kɔni ye wulikajɔw ni samasamaniw ye dɔw ko a bɛ n'a fɔ sen kelen kɔni joginnen don nka Ala barika la a bɛ nin na Boubacar Sidiki sabula Bamanjuw ye mobiliw de to ɲɔgɔn nɔfɛ ka sin ka na sira banamini ten o bɛ marifa ci cogo min u b'a ci Boubacar Sidiki k'a dɔn hadamaden nana girin min kɔni décembre kalo tile 28 ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i y'a da a gali a bɛ jɛkulu jugu min ɲɛma olu de y'a fɔ ko olu de y'a minɛ Boubacar Sidiki n'u ko y'a minɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn o tuma u ni min bɛ ɲɔgɔn na sa u yɛrɛ kɔni y'o ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Amadu Hadi Tall min ye groupement des leaders spirituels musulmans GLSM Boubacar Sidiki o de ye silamɛya bolofara min ni ale kɔni ka hakilina o de ye bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan diinɛ min n'a man ŋɛɲɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a b'o de kofɔ i k'a dɔn alimudo walijudo san kalo 12 a ma dɔ yɛrɛ fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn hadamaden an ka bɛnko la min ye bɛn ni kelenya ka don mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn silamɛya juguya walima silamɛya i k'a dɔn bolokuru ɲa ni i k'a dɔn maafa a t'o fɛ o k'i bɔ a la nin bamanji minnu filɛ nin san kalo 12 a ka wajuliw a n'a ka laseliw la Boubacar Sidiki k'a dɔn a b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama u ka sabali
min ye awa gɛlɛya ye o ka bɔ jamana kɔnɔ maa o maa bɛ yen marifa b'i bolo k'i bɛ nin gɛlɛya in de la a bɛ waajulu kɛ ka da u tulo ka bɛɛ lajɛlen ka marifa bila ni ka na Mali kɔnɔ ni ka na faso kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn a ka kuma fanba de ye nin ye sɛbɛnnikɛlaw ko kuma ŋɛɲɛma ani kuma gɛlɛ o fɔba tɛ Bɔkasiri k'i a ko nin minɛ ni min filɛ nin ye i k'a dɔn Tijaniya maa o maa b'a la Mali kɔnɔ Senegal Mauritanie Côte d'Ivoire ani jamana wɛrɛw la Bɔkasiri k'i k'a dɔn ka taa fara diinɛ ɲɛmaa fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen kɔni hamina nin bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔngoyara a ka nin ko min dara k'a sɛgɛrɛ Bɔkasiri k'i k'a dɔn alisilamɛw Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni faralen don ɲɔgɔn kan fɛn kelen min se b'u ye o ka Ala deli Ala deli dun tɛ nkalon ye Bɔkasiri k'i Zawiyaw ani misiri kɔnɔnaw i k'a dɔn juma tɛmɛnen a ɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka dugawu kɛ dugawu min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn Ala bɛ birifini bir'a kan a bɛ bila cogo min na juma tɛmɛnen yɛrɛ fana o conseil islamique Sherifu Usmani Madan Sherifu Aidara i k'a dɔn a ye welewele da kɛ silamɛ bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen ka ayiwa gundo bi maa ma bolo bɛɛ lajɛlen ka gundo in kan a bi b'u bolo cogo o cogo Ala m'a bɔra Bɔkasiri kɛ a ko nin ko min filɛ nin ye i k'a dɔn sigikun kelen don ka nin kɔnɔ min ye ayiwa ɲɔrɔn fanfɛla in ye sabula ɲɔrɔn yɛrɛ a fa dɔ bɛ yen o ni Moritani ka surun u bi Bamandiyɛ kɛwale in kɛ dɔrɔn ka sin ka don Moritani sɛbɛnnikɛla ko Bamandi bolofara min bɛ yen n'u ka Jemeni ale kɔni a bɛ ne ka kalo damadɔ bɔ u tɔ kana suɲɛni kɛ ten ni ka puruguti kɛ ni ka tunu Bɔkasiri k'i k'a dɔn sabula u bi don Moritani yanfan in de fɛ waati yɛrɛ tɛmɛna gendarmew jabaala min bɛ yen i b'a ye k'a fɔ binkun kɛra o kan o ma mɛn kosɛbɛ o bɛ kalo damadɔ bɔ min bɛ nin ko in ban Bɔkasiri k'i k'a dɔn o de ye Ala deli ani basigi ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tuba Tunkara ne ye indépendant bila ne b'a ta fari min ye Musa Sayo Kamara ye Sayo ne ka fasiri ye nin ye a ko min ye anw ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba n'i y'a ta k'a lajɛ e ko o lajɛrɛ min n'o bɔra ka kɛ kɔsada in na a kɔni a ye hakilina kumaba caman ta nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔnni bɛ sigi fɛn min kan o de ye min ye anw ka kalata sɛbɛn sariya bolo min n'o bɛ kalata kofɔ faso Maliba kɔnɔna na o taabolo dɔw bɛ yen ko yɛlɛma kan ka don o la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ministre ka nin laadala ɲɔgɔn ye min n'a bɔra ka kɛ juma tɛmɛlen n'a ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi Goita bolo b'a ye k'a fɔ u sɔnna ma k'a fɔ min ye nin sariya bolo in ye kalata hukumu kɔnɔna na ko yɛlɛma ka taa ni ka ɲɛsin a ma a bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ n'olu kɔni ye aravɛgu kɛ n'u si kun ma se kalata ye u sen ka se ka don kalata la wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye kalata fana ye ni nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla k'a timɛ a bɛ kɛ sababu ye min ye kalata ye a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a jaabiw bɔtɔla a donni kama n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin loi électorale in fana ye yɛlɛmaw bɛna ta ka ɲɛsin sariya cɛtigɛden minnu ma n'o ye article ye dɔ bɛ tali kɛ article 52 ka taa se article 57 ani article 70 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye AG o min kɛ bɛ jɛkuru kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'a sigila an ka jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye kɔni ka wuli ka jɔ o de ye nin kalata sɛbɛn ninnu a bɛɛ lajɛlen ka larawe fili bɛ fan minnu fɛ o filiw ka latilen wa maa minnu bɛ yen n'olu fatula olu tɔgɔ ka bɔ a la minnu fana bɛ yen n'o si sera kalata ye cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ka se ka ye kalata sɛbɛn ninnu sanfɛla la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ nin kalata sɛbɛn in a laraweli baara dɔw de bɛ kɛ ka kɔn a ɲɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ senna nka min ye k'a ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ furancɛ dɔ kɔni kun di bɛ san o san o baaraw bɛɛ boloda o de ye k'a minɛ octobre kalo tile gale ka taa se décembre kalo o tile 31 ma san o san ko ka ko ɲinɛnda in ka sanga ni nin article ninnu yɛlɛmali ye ani yɔrɔ minnu kan ka falen loi électorale kɔnɔna na ko min ye nin liste électorale ninnu ye a kɔni a laraweli baaraw bɛɛ to senna fo février kalo san 2020
2025 bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye kalata n'a baaraw bolodala jamana kɔnɔ samali ka bɔ a la bɛɛ lajɛlen hakilina ka kɛ kelen ye jaabi min mana bɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔn o ma nin ye ko sɛbɛn Sulemana y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ka fasiri don Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko 600 siɲɛ 100 ani siɲɛ 14 i k'a dɔn politiki kuta bunako ka hali bi min ye Adema PSG ye i k'a dɔn u ye tabale gosi ka ɲɔgɔn wele kulukɔrɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye u ka sanyɛlɛma ɲɔgɔn ye nin y'a siɲɛ mɔgɔna ye i k'a dɔn u ka taa kuma ɲɔgɔn ye comité exécutif n'o ye ɲɛmaaso ye a ye tabale min gosi a n'a ye min wajibiya o de ye ma o ma n'i b'a fɛ ka kɛ président ye walima i bɛ voter ko kutumu kɔnɔ n'i ye Adema maa ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn jɛnti kɛ n'a ye i ka sira wɛrɛ ta min tɛ awa parti ka awa sariya fɔliw ye ani bɛnkan min bɛ parti kɔnɔ Adema PSG Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko u ka hakilina ye min ye Adema a duba ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ duba kelen ye o bɔlen ko min kɔni ye bɛn ni kelenya ye u ka boloda jamana den bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u la kuma fanba kɛra nin ye Dide kɔni i k'a dɔn san tɛmɛnen in na u ye gɛlɛya caman sɔrɔ gɛlɛya minnu kɛra sababu ye ka hakili waasi don maa caman na olu yɛrɛ dun bɛ yɔrɔ min na Boubacar Sidiki u ka hakilina de ye jɛmufanga sinsinni ani wulikajɔ minnu kɛra ayiwa kununko olu se kana kɛ fu ye o de la min ye président min n'o bɛ Adema kunna Adilu Karimu Konate min ye Sinbo ye a y'a jira baaraw daminɛ na k'a fɔ ɲinan kɔni kɛra san kelenba ye sabula juin kalo tile 20 tɛmɛnen san 2024 politiki tɔn ɲɛmaa maa 11 olu minɛna u yɛrɛ ka cɛ disiba dɔ kun b'a la min ye Musafa Diko ye sabula a jɔra ka bɔ Adema kɔnɔ ani Yaya Sangare a y'a jira ni min kɔni kɛra i k'a dɔn a kɛra sababu ye i k'a dɔn hakilina caman ani gɛlɛya caman tɔ k'o sɔrɔ nka o n'a ta bɛɛ i k'a dɔn wulikajɔ nana kɛ u dan bɛ min na ani min kɔni jan b'u ye minisiriso min n'a bɛ parti politigiw kunna n'o ye ministre de l'administration territoriale o kɔni kɛlen bɛ ka welewele da kɛ parti politigiw ma nin na kɛ sababu ɲuman ye sabula an ka segin ka kuma bɛnkanw ni hakilinaw ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ o kɔni kɛlen bɛ taamasiyɛn ɲumanba ye o kan ka kɛ wale min ni parti politique bɛɛ lajɛlen kan k'i jija i k'a dɔn hakili ɲuman min b'u la walasa gɛlɛya in ka ban jamana kɔnɔ bɛɛ k'i ta fɔ o bɔlen ko a y'a jira fana k'a fɔ ayiwa jamana a basigi n'a kelenya o tɛ taa abada fo bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan maa si kana sira fara ka t'i kunfɛ o de la Adema PSG i k'a dɔn o y'ale deliko ye kabini diɲɛ kununko Mali jɔli ani Mali wulikajɔ an pe ka fɔ la ani farafinna ɲɛta i k'a dɔn ka hakilinaw ye o de la délégué minnu nana ka bɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen kumana bɛɛ lajɛlen ka hakilina fɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin ayiwa Adema président fɔlɔfɔlɔ ma min kɛra Mali président ye Alifa Umaru Konare o tɛmɛnen kɔfɛ u ye miiri fana ni taasita ka ɲɛsin malidenw ma minnu bɛ jamana caman jɛ bolo la ani kɔrɔ wɛrɛ la bamajɛ kawale kɔni ye minnu sigiyɔrɔ gɛlɛyaw ma u ye miiri ta ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma o k'i bɔ yen parti sigikun ye votew ye parti sigikun ye fanga ɲini o de la vote minnu bɛ sira la ka na hali n'a don fɔlen tɛ u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye labɛnba ye u bara k'o kɛ labɛn in di ɲɛ abada fo bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kɛ kelen ye président vote u b'a kɛ député vote u b'a kɛ nka a ka kɛ kelenya ani bɛɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ wajibi don bɛɛ kan ma o ma n'i bɛ Adema de la k'i b'a fɛ ka ayiwa jɔyɔrɔ ɲini a kɛra vote o vote wajibi don sariya minnu fɔlen don u ka congrès 6nan tɛmɛnen na u ye bɛnkan minnu kɛ i b'i jija olu bɛɛ lajɛlen de dafa n'o tɛ e tɛna kɛ tɔnden ye comité exécutif u y'a jira fana k'a fɔ min kɔni ye hakilinaw ye ani wulikajɔw Adema PSG a kɛlen bɛ ka dayɛlɛ walasa a ka kɛ tɔnba kelen ye bolofara minnu ani wulikajɔ wɛrɛ minnu kɛra kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen ka dabila u ka fara ɲɔgɔn kan sabula fara ɲɔgɔn kan de bɛ kɛ sababu ye min b'a to i k'a dɔn u bɛ fangaba sɔrɔ ni ka barika sɔrɔ u y'a jira fana cɛw musow ani denmisɛnw jɔyɔrɔba ka di olu ma vote nataw la min bɛ se k'a to ko bɛ warankata ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ
aka bi bolla mamtu rawatu watu warani daga doni sababe bo so no gama ko lene pana lene pana Mohamed Haidara ni yaka fasri shirfuga ko mu shirfuga ko mi ye UDD no parti UDD ko furba lajere ba o yo o boloda ni ye lajere inta ko ta ani sabana ye min zenfe o ila ini chamange no hulabante melona kanyeshi anga chamonjora foka nyemo ma ni ya taka laje mi ye lajinu ye o koni uyu sizi aka o ya jira fana ka fo mi ye Union pour la démocratie et le développement nanga mako UDD mi ye ni politique to ye abe wuli ka jola o kani lajere retara ke maison des aînés o nyoy ka so bade konnana kene aboya mina kunta me kadi mami ma o de ye Ibrahima Silimana ye ale ye to yere o nyama danga ye na ma ye ka fo nyama ba o koni o boli me kati nyama dugo mi ye ina yoyo ma yenga nye kuna funi soro doko ma ko ale ba ye ni nyore na ande ma dokuno ka ale ba ye ni nyore na kuma be woni ba ye ni nyore na kuma be ngo jamana kundi ko ro denga kun Karimu ngo Karimu kun ako ale bito ko fana yi ko nga Karimu yewe kepi bado ba kulo la ani ka anu kashini ko abu dedu imara kashini do jogo ale masi inte do ko ale fana to kai ngo kamale o era fara we formule do de ale ko ni ga barate do de kuma bi ko fesa ako aywa ko ayoro do dirana ko dongo ale temendo oni dumuni ga yoro do bi nyu angrefe ko ay Umar Marko sigile ni baru ndongo Umaru ngiyayi ngabi ketugo mena ko ale mi nge yo dondi ko ale sinaka telephone boti ka kena fa abi telephone tila ko Umar Marko sigile vle ni yorena ko ale taraka se ko asura yi mbla yela ni kamale bana o fara ta mano ne wi ndongo ko ale abdaba kamare ka tan ko ka ta goro allo Umar Marko asigile vle ka baru wa ko mayere ta nunu lawa me nange kuli ablagana ko ale tara doroki ale ko elema aso ya kulugusu nungo ya joye nam karo to watu bara Allah mi Mohamed Haidara ye aga fasri la ko toyi kene dayele tola ba ko ye tashi blague ka nyeshi nyama bama no ye chama ibere e kulubali abi jaw awro man jaw akunte kene de gaya Allah chama ibere kulubali o ye tashi blague ni ka nyesha ma mami mbala ka korofo no bala ka kuma o de ye nyama danga no premier vice president Ibrahima Silimana medema ko mi oluga toye uga haglina jongo ala obe annove ka ku be femi no jala uye kosebe o de ye premier ministre no ye général de division Ablaye Mbaye ni ministre de l'administration territoriale de la décentralisation fanado jongo ala kwa nali aye bara munu boloda ka nyesi ulu politique mawma ka be ke sabu ni ga chama bo futnena politique maw oni jamana fanga nyamo ni nyanje no temana ga boy o be fe mi nove o de ye ko mi ye kalata ye o baro bele jele ka ke jele ya kono o mi ye kalata sebo o lara baro belajile ka ke ka beni haget wati doyi mi be se ka ke sabu ye jamana kalata nandaro la abe ke sabu ye mi ye be o ka se ka sigi jamana konna ko ga ku ga la yini nyeshi me fa mi ma IDD nyamo ka korofodo kerengere nyano ka vice president no ye Ibrahima Silimana ye o de mo ma be no be kaso kono politiki o baro keli sabula nambo wele ko detenu politiku ku belajile ka labla ka boka so kono waniya lajafana mi ye ulu yera ka nyamaw ye kata se ma wero ma to mom ni I dadu to la sisa nunu no lugu be jamana koka ko ka yamoreya di u bele jele kan na hagli sigi ni basigi kono jamana ngonna kata sorola mi ye kuro supreme ye o keme ka manda da ka nyeshi chema iber kulubali ma ka jira ka fo na ko yela jie dongo do abe mene ni ka jo kiriti la mo nyakoro ka sabu ke mi ye onga wul masri tabaw no sorda zuye ulu ka mene sango kuma mi na ko ningela sabu ye madu ba gongon fa alisa ni do era be kasola kema iber kulubali ka fana kumbe ma ko fole nununa ga maye kene kono ga ko ni ya laje mi ulu ga toye jongo ala obu ka nyema o ba singoro ma dondo bi o ba singoro ma dondo shini akina munum be ala ulu be o de no fe bar to era si kumbaye oye no ye IDD wo ya yini fana ka fo jamana nyema o ka fera ni dabali su ku bela jile tige gele ya munu no ulu be jamana selege nani ngon
kɔnɔna na sɔrɔ ko gɛlɛya kanan ko gɛlɛya o bɛɛ lajɛlen ni ka o don bɛrɛ la o kaɲi nin ko sɛbɛn y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Mohamed Haidara a ka fasiri don Baba Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile a bɔli ko siɲɛ 442 nin bɔra juma tɛmɛnen Alhaji Abe Haidara sirifukɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Baba Sidiki n bɛ nin dɔn i k'a dɔn o tɛ tile gan maa na Baba Sidiki i k'a dɔn hiji ɲina hiji san 2025 Baba Sidiki i k'a dɔn bɛnkan kɛra min ye agence Alamura i k'a dɔn dɔ tɛ fara u ta kan kabini salo wari min bɛ sara o kelen don $4,000,000 ani dalasi 135 i k'a dɔn hijiden kelen o kelen ni Ala ka jɛ ye Baba Sidiki o tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye agence malienne de voyage et de service Alamura i k'a dɔn u ye welewele da kɛ welewele da min bɛ kɛ sababu ye min ni min kɛra salo ayiwa ni fiɲɛ don na walima fiɲɛ ma don a la k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye silamɛw ka da la k'a fɔ kabini diɲɛ kununko ayiwa hiji kɔni maa wɛrɛ k'a kɔni kɛ k'a sɔrɔ faso tɛ a daminɛna agence Alamura la Baba Sidiki u y'a jira kɛnɛ kan min kɔni ye ayiwa maison de hajj ni o ɲɛmaa ye directeur général docteur Abdoulaye Fala Cissé Yaro Cissé i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ ka taa fara minisiri min bɛ diinɛ kunna u ye kuma ni kuma minnu fɔ Baba Sidiki fɛn dɔw kɔfɛ o k'i bɔ a la min ye agence Alamura ye sibiri tɛmɛnen Baba Sidiki u ye welewele da kɛ alisilamɛw ma ani hijidenw ma Baba Sidiki kɔrɔlen ni kura i k'a dɔn min ye AMIP siège ye Sotiba Baba Sidiki k'a kun tɛ dɔwɛrɛ u ka kuma nkalon tɛ min na namara tɛ min na min ni min kɛra ni fiɲɛ don bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ sasa i kana k'o kan agence Alamura baarakɛlaw dafali Baba Sidiki ka taa fara maa wɛrɛ kan silamɛ ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw Baba Sidiki ka taa fara ɲininka hijiden minnu n'u delila ka taa agence Alamura la a bɛ minnu yɛrɛ kɔnɔ ka taa san 2021 nin bɛɛ lajɛlen kun welelen don i k'a dɔn kɛnɛ karama n'a bonya min ye agence Alamura a directeur général n'o ye Bakari Sila ye Bakari Sila i k'a dɔn a kɛrɛfɛ a baarakɛɲɔgɔn kun bɛ yen n'o ye docteur Mahamadu Beshir Dukure Mahamadu Sila Baba Sidiki i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ i k'a dɔn kɛnɛ kan min kɔni ye wulikajɔ ye ani hakilina minnu faralen don ɲɔgɔn kan ɲina hiji Baba Sidiki tiɲɛ don hadamadenya baara a tɛ kɛ abada ni degun tɛ nka degun minnu kɔni kɛra o ye hadamadenya kow ye k'a fɔ degun gɛlɛn wɛrɛ de kɛra ayiwa agence Alamura fɛ olu kɔni ka miiri la o ka ɲi hijidenw da o ma kɛ min ye fiɲɛ misɛnnin minnu kɛra Baba Sidiki o ye bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabula salo hiji a gɛlɛyara min ye Mahamadu Beshir Dukure ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye o welew ye Baba Sidiki k'a dɔn bɔ kɛra kalama a bɛɛ lajɛlen bi labɛn ni ka ayiwa min bɛ se k'a to kisi bi kɛ i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ ma groupe Alamura Salo hijiden maa 372 u taara n'o de ye Baba Sidiki k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ye taa ko ɲuman kɛ ka segin ko ɲuman kɛ Ala barika la u ka taamaden fɔlɔw olu bɔra Bamakɔ juin kalo tile 23 u seginna juin kalo tile 22 min ye taamaden filanan ye n'o ye kɔnfa filanan ye i k'a dɔn olu fana i k'a dɔn kelen don o fana ye kalo kelen de kɛ Baba Sidiki sabula u bɔra juin kalo tile 25 ka segin juin kalo tile 28 n'i y'a ta k'a lajɛ kalo kelen cɔ ye tile 30 Baba Sidiki k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ taama ninnu kan ka kɛ kɛcogo min na ka bɔ Bamakɔ ka taa Médine directement Baba Sidiki k'a kɛra o kɛcogo la ka laban ka segin ka na Makan ka hijiw ka bɛɛ lajɛlen baara kɛ yɔrɔ nafama fɛn o fɛn kan ka ye ni bɛɛ lajɛlen yer'u fɛ u ma pa yɔrɔ kunna Baba Sidiki i k'a dɔn Basoro Bakari Sila ni bɛɛ ko a ma Basoro a y'a jira k'a fɔ ɲina hijiw da kelen don $4,435 o de fɔra gouvernement o de fɔra privé ye mina sɛbɛnfura minnu kan ka di Baba Sidiki carte d'identité en couleur Baba Sidiki i k'a dɔn i b'o ta n'o bɔra ye i k'a dɔn mɔgɔ bɛ se fɛn minnu ma wolo sɛbɛn walima carte nina ani photo den 4 Baba Sidiki i k'a dɔn passeport min n'a date ban dɛ avion billet Baba Sidiki ni ninnu dafara i k'a dɔn taama bolo dalen don ayiwa ni ka ɲɛsin Makan a y'a jira k'a fɔ Saudiya min ye u ye wulikajɔ minnu kɛ salo ani sɔli nasini u ye hakilina minnu bɔ k'a bin hiji kɛko ɲuman na malidenw bɛɛ lajɛlen
tile bi lafiya basaro y'a jira k'a fɔ jɔngwa la u b'o ka olu baara kelen de kɛ i k'a dɔn tɔ k'a jɛ baara tɛ o k'i bɔ yen ni maa min bɛ agence alamura dɔn ala ma hinɛ na an ka cɛkɔrɔba alhaji modi sila Boubacar Sidiki maa tɛ hiji ko fo ye a y'a ka adamadenya bɛɛ kɛ diinɛ dɛmɛni ani hiji ko de la ale de fɔlɔfɔlɔ ye agence sigi sen kan min b'a to hiji bi nɔgɔya alisilamɛw ma o denw olu de kelen bɛ k'o tiɲɛ ta bi i k'a dɔn u sabula fa y'u dege kabini u denmisɛnnin ma i k'a dɔn u bɛ hiji ko in na fo ka se u yɛrɛ balikulama bi o tuma fɛn tɛ hiji ko la min b'u degun Boubacar Sidiki ko tuma mi dɔnni mina ko bi min ye wuli ka jɔ ni tanuni ye i k'a dɔn kɛnɛ kun jɛra n'o ye u ko min ma tableau d'honneur ani ayiwa maa minnu bɛ kabini kununko u dalen don agence alamura la u ye tanuni ta k'olu sɛgɛrɛ ni ayiwa sɛbɛnfura ye a fɔlɔfɔlɔ kɛra ala ma hinɛ Bamusa Ture min kun ye Bamakɔ dugutigi u bɛɛ lajɛlen ka coordinateur ye Abdul Karim Diop Banjugu Dukure Boubacar Hamid Ɲangadu min ye Siran Jara Aramata Gueye Orokeya Yatara ani Mama Tarawele Aboubacar Sila Boubacar Sidiki ka taa se ayiwa min ye Abdul Karim Ture n'u k'a ma ko Baku nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara i tɛgɛ don o bɛ bɛn ne ko bala cogo bɛɛ Boubacar Sidiki n bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bi faamuya kuma bɛɛ indépendant sɛbɛnfura caman de ma bɔ Boubacar Sidiki minnu bɔra an na daw ma nin y'a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 100 siɲɛ 14 Boubacar Sidiki bamanji ti b'a ka bamanjan wale ma l'armée Mali dun tɛ sɔnna Boubacar Sidiki k'a dɔn waati tile 2 in na maa min fara bamanji la a ka ca cɛ 50 ani kɔ ye a bɛrɛ ta u dun b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn u jaba la u caman den cira ni k'a dakolondi k'a filenkolondi jamana kɔrɔyanfan fɛ ani jamana camancɛ la Boubacar Sidiki k'a dɔn cɛ ɲɛnama bamanji o min fana minɛna dandow la Mali a bi jɛkulu min kɔnɔ AES Boubacar Sidiki k'a dɔn tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn min ye sangaw fɛ yen bamanjɛ kɛwale jango bolofara min n'o ye gati ye olu kɔni u ka munumunu sa olu barika bonyanen don nka u na waati jan kɛ sa sabula cɛ 20 u la o de dajira sɔgɔmada kelen Boubacar Sidiki tɔw ye kusukusu kɛ ka taa k'u bolola marifa ani fɛn tɔw to u y'olu bɛlɛ ka to olu fana ɲɛnama minɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn tuma min n'u bɛ t'o minɛ dama min burunen kun do sira la Boubacar Sidiki o ma fara maa fa ale ka kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra sayi a n'a lamini sibirido décembre kalo tile 28 Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa min ye bamanji kɛwale ye u bɛ motow la u caman den Boubacar Sidiki u y'a ɲini de k'u bɛna bi armée kan a ma diya dɛ Boubacar Sidiki yan ka di yen n'u ye tawuluw la Boubacar Sidiki cɛ min fana binna ye dandow la c'est min ye chef d'état-major général ye u ye communiqué kɛ kɛlɛ in senfɛ an ka sɔrɔdasi kelen o ni tora la ala k'a hinɛ maa 5 jogina civil 2 ani sɔrɔdasi 3 olu jogina Boubacar Sidiki nkalondaw ka kɛlɛ la o chef d'état-major général nka o de senfɛ cɛ 21 bamanji la o ni kɛnɛ karabara u bolola marifa ani minɛn min b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ninnu labɛnnen kun don cogo min mitrailleuse u ko marifa min ma mitrailleuse lourde engin explosif improvisé Boubacar Sidiki ka taa se i k'a dɔn minɛnmisɛnnin caman ma o minɛna Boubacar Sidiki tɔ minnu gisira o y'olu fana nɔbɔ a n'u dɛmɛbaw i k'a dɔn dugu ni dugu Boubacar Sidiki k'olu bɛɛ lajɛlen sɛkili tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko san min ye ayiwa u jabalaba dɔ tun bɛ yen u dogɔyɔrɔba dɔ tun bɛ yen kungokolo dɔ bɛ yen u k'a ma ko min ɲani kungokolo jiri ka ca yen Boubacar Sidiki k'a dɔn sɔrɔdasiw taara bɔ min kan i y'o dɔn Roquette, munition 7,62, 12,7 ani chargeur 17 an y'o minɛ Boubacar Sidiki ka kɔn fana ɲɛ i k'a dɔn ayiwa min ye marifa girinmanbaw ye u tun b'ara k'o de kɛ lamini min n'o ye makun ani daga olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Bajangara mara ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa ta tugura olu la cɛ min sara ye a ka ca maa 30 ye décembre kalo tile 27 17 an y'o fa Boubacar Sidiki min ye oro fero ye o lamini na ni bɛɛ lajɛlen bi Bajangara fa fɛ kunnafoni Boubacar Sidiki fo ka taa bu olu fana jabala kan u ka marifa ani minɛn k'a bɛɛ lajɛlen minɛ
3 ans Bakasiriki k'a dɔn bolofara dɔ tun bɛ yen olu fana tun bɛ wuli ka jɔ la sisan kɔni an y'a di sanfɛmaw pankurutigiw yɛrɛ la sanfɛ Bakasiriki i k'a dɔn ka to olu fana si kɛnɛ den walo min ye ka nugu ni biɲɛ k'a bɛ ɲagami ɲɔgɔn na Bakasiriki k'a dɔn ka kasoladen caman minɛ kasoladenw minɛni dɛ Bakasiriki o bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni caman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Gundam ani Ɲafunge Tumutu mara la Bakasiriki k'a dɔn Bamanji dɔw u labɛnnen essence bidɔn caman de b'u kun Bakasiriki fura marifa u kɛlen bɛ ka mobili sɛbɛkɔrɔfa ani moto pièce u ka moto mana tiɲɛ pièce de rechange o caman de an y'o minɛ ma wo ma fana kun b'o kɔnva la k'a bɛɛ lajɛlen fa sɛbɛnnikɛla ko dama ko ma koyi décembre kalo in kɔni Bakasiriki n'u ma ban u silama tunu caman kɔni kɛra lere Bakasiriki k'a dɔn wulikajɔ kɛra min kɔni ye wulikajɔ ye sɔrɔsi dɔw fana nana wuli ka t'u bolomada Bamanjuw kan u bɛ motow kan ani mobili kɔnɔ Bakasiriki k'a dɔn k'olu si den ban u bololamina bɛɛ lajɛlen minɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra indépendant halisa u bɛ ne yɛrɛ fana bolo min ye Musa Bilali Sidibe nin y'a ka fasiri ye ko tungafɛta n'i ye tungafɛtalaw ta k'a lajɛ maa min n'u kɛnɛman bɛ b'u ka denbayaw la u kunda tungafɛta yɔrɔ n'u y'u taa yɔrɔw ye u kunda yen nka i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ se dugumasira fɛ jɔn ko Ala a hakɛ a ka dɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ fasiri b'a ka fɔ la ko kɔsada in na laseli dɔw kɔni bɔla n'o ye kunnafoni ye ka folofolo k'a jira k'a fɔ ko min ye bato manganin dɔ ye ni kɔni ni a bilala ji kan décembre kalo tile 19 san 2024 min ye bato in ye a kɔni kɛlen kɔ ka ji kɔni minɛ i b'a ye k'a fɔ k'u to tagali la i b'a ye k'a fɔ bato in nana dafiri bato dafirila ka bɛn ni Maroku fanfɛlaw de ye wa bato in dafirilen kɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun b'a la k'i yɛrɛ ɲini min ye kunnafoni kunfɔlɔw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa kɔni sata ko ka ca kosɛbɛ min ye anw ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamanaden minnu n'u sigi bɛ kɔkanna na ani farafinna bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na n'o b'a fɔ ko intégration africaine o kɔni ni a ɲɛma n'o y'a minisiri Musa Ataye ale kɔni ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɔni sigi bɛ sen kan n'o ye cellule de crise ye min kɔni b'a la ka nin ko in ka kunnafoni ɲini dɔɔni ka fara ɲɔgɔn kan wa o dɔɔni in fana kɔnɔna na kunnafoni kan ka jɛnsɛn cogo minnu na o b'o baaraw ni ka se ka o fana bolo da nka n'i y'a lajɛ min ye maa 80 k'olu de tun bɛ kulu in kɔnɔna na kulu dafirilen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye minnu ni kisila u kɔni maa 11 maa 11 fana na min ye maliden ye o maa 9 bɛ o la wa n'i y'a lajɛ maa 25 maliden na olu de tola nin jikan kasara in na wa min ye minisiri ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko dugudenw de bɛ kɛ sa ka ɲɛsin u somɔgɔw ma min ye fure ninnu ye jɔn ko Ala u kun b'a la ka taa nafolo de ɲini min ye fakɔrɔni ni bakɔrɔni ni balimaw ye ka olu ɲɛji cɛ walima k'u bɔ degun kɔnɔ n'o taara kunjɛ nin cogo in na ta k'a a kɔni a kamanagan a n'a jigilatigɛ a barika bɛ bonya kosɛbɛ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ kunnafoniw fana bɔla tugun ka bin k'a jira k'a fɔ min ye san 2024 ye min ye tungafɛtala 10,400 olu de tola ji fɛ o fana bɔla yen min ye kɛnyɛrɛ jɛkulu dɔ fana ye ale fana n'a bɛ wele ko ONG Caminando Fronteras olu fana u ye jaabi in bɔ ni k'a kɔkɔrɔma don y'a jira k'a fɔ maa 10,400 minnu kɔni n'olu tola ji sanfɛla la Espagne o taali la ko jɔn ko Ala u ka sɛgɛsɛgɛli fana bolola furancɛ min kɔnɔ o de b'a minɛ janvier kalo san 2024 ka se décembre kalo o tile 15 ma o san 2024 kelen kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ maa minnu kɔni n'olu tona a la n'a hakɛ ka ca musolakaw maa 420 denmisɛnninlakaw fo ka taa se kamalen bolomoloniw ma 1,580 minnu bɛɛ lajɛlen ko n'i y'u lajɛ u caman bɔ bɛ farafinna jamanaw fana na yan min ye farafinna dugu 28 bɔ ɲɔgɔnko ye wa n'i y'a lajɛ fana ko jɔn ko Ala san 2024 a kɔni kɛra san ye san min ni tungafɛtalaw kɔni caman bɛ n'olu ni tola jigan kasara ninnu nin wo sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔrɔ Musa Bilali Sidibe a ka fasiri don Bakasiriki bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant min ye
ayiwa a jara nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔkasiriki k'a dɔn bamanjɛ kɛwale a bi dabila jɛrɛjɛkulu min n'o ye AES ye an ko a dalen d'u la fo k'a fɔ k'a to ten Bɔkasiriki i k'a dɔn Kadiba u na ɲɛnafin sabula min ye Musa Hima Jalo i k'a dɔn ŋanaba don ale yɛrɛ kɔni i k'a dɔn a ye kojugu min ani faali min da hadamaden kan Bɔkasiriki i k'a dɔn diɲɛna kɔnɔ ale ta banna ani Ala sɔrɔ a ɲɛ Bɔkasiriki sɛbɛnnikɛla ko bangali wale bingani wale caman kɛra nin de kun y'a jubaju ye Bɔkasiriki i k'a dɔn a dan b'a yɛrɛ la i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ Amadu Kufa Bɔkasiriki ni Amadu Kufa bɔra dɔrɔn maa min bɛ da Amadu Kufa kan o y'ale de ye Amadu Kufa ka bara droit Bɔkasiriki k'a dɔn kunnafoni i y'a dɔn minɛn dɔ bɛ an ka mɔɔw bolo Bɔkasiriki o b'i suma i tɔgɔ ni jamu hali i bara ka fɛn min dun a b'a bɛɛ ye Bɔkasiriki kunnafoni u nana o de gɛnzɛ ka n'a dɔn k'a fɔ kamalen min ye ayiwa Musa Hima Jalo ye Bɔkasiriki k'a dɔn a labɛnnen bɛ ani i k'a dɔn a jɛɲɔgɔnw a furumuso tun bara k'a kɔnɔ buguso dɔ kɔnɔ a tun kan ka taa n y'a dɔn a n'a kɛ a tun bɛ t'i ni lafiya ye ka kala filɛ bani maa kunda e bɛ bɔ i bɛna diinɛ dɔ maaw kunkolo la hali wɛrɛ bɛ ye la tugun muso labɛnnen bɛ wusulan zuma Bɔkasiriki i k'a dɔn kuma min na kana yɛlɛ na sa wusulan zuma e kun y'o tasuma fɛnɛ ka don wusula bɛ wusu o Bɔkasiriki i k'a dɔn ayiwa serment i k'a dɔn dugunin do a tɔgɔ de ko serment a labɛnnen kun do ka taa ninnu kɔni n'o y'an ka sɔrɔdasiw olu bara k'a nɔbɔ u bara k'a nɔbɔ k'a dodolima Bɔkasiriki i k'a dɔn minɛn minnu bɛ sanfɛ olu kɔni ɲɛ b'a la Bɔkasiriki i k'a dɔn kuma min n'a nana se yɔrɔ in na sa jateminɛ nana kɛ Bɔkasiriki ɛlɛ ni an b'ale de nɔfɛ cɛ minnu fana bara k'a kɔlɔsi n'o y'a ka garde corps ye Bɔkasiriki i k'a dɔn a n'olu u sina k'a suma ten su dibifin na n'u ko banaw Bɔkasiriki i k'a dɔn yagadi ye ɲɛ kasi nka ale ni kɛnɛ karaba maa min ko b'a nɔfɛ a bɛ cɛ 40 bɔ k'a bɛɛ lajɛlen daji ɔrɔnin kelen la min y'an ka jamana armée ye u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ cɛ in kun bara ka ɲini i k'a dɔn ale yɛrɛ don sabula u jiginna ni ka na su lajɛ Bɔkasiriki k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ de don cɔyi an bɛ don min na ko bi Bɔkasiriki i k'a dɔn gɛlɛya foyi ma y'a la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkasiriki bamanjɛ wale a bɛ dabila cɛ wo cɛ i den b'a la muso o muso den b'a la i b'a dɔn dugulamaw b'a dɔn nin b'a la nin y'u dɛmɛ b'a ye u ka essence sanna nin ye nin de bɛ t'u ka moto pièce san nin de bɛ t'u ka nin ji in kɛ a bɛɛ dɔnnen don k'a bɛɛ fa k'a ban k'a bɛɛ fa kɛ n wele daba sɔrɔsiw ninnu kɔni u ka kibaruya cayara u nana don an ka dugu kɔnɔ u taara kamalen dɔ minɛ an ka yɔrɔ la ka taa n'a ye n'u ye kamalen minɛ a bɛ min na e b'o dɔn wa n'i y'o fɔ min ye dɔrɔn o kumakan bɛ jigin a kɔnɔ o kumakan bɛ jigin a dɔnnen don min bɛ min na kɔrɔtɔ tɛ o anw yɛrɛ de bɛ k'a ko woloma n'o tɛ n'i kɛla ta nin cogo in na ni Rusi jamana don o bɛ dugu yɛrɛ de ci ka bɔ dugu bɛ se ka ci ka bɔ yen ten kana siga nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra l'indépendant mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo hakili la sɛbɛnfura min n'o tun b'an bolo kɔrɔ hali ni sɛbɛnfura bɔtɔw ma caya bi o minɛn kɔni an b'o wasa kɛra Bɔkasiriki ka kana na n to a jɛ an tɛ ne sanfɛ Mamudu Zuruni ale tun bɛ nɛgɛ la min y'a mɛrɛjɛkite YouTube ni Facebook ale tun bara k'an janso kan kunnafoni laseli Bɔkasiriki daba tunkara to maa dun su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgɛ bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan Bɔkasiriki i k'a dɔn maa minnu b'a la n'u b'a ɲini i k'a dɔn u ka taa arajo jɛkafɔ officiel n'u taara YouTube kan Facebook kan an bɛ kunnafoni kɛ désormais u b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ i k'a dɔn taa ka na t'a la Bɔkasiriki i k'a dɔn ni to dunna su in na n k'i ma segin bi kɛ nin ka 20h min ye ayiwa 21h30 ne bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa an ka baro ye n'o ye bamanankan ye ne bɛna n sɔnni don ka Madame Ture bi fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw mana bɔ an bɛ ye kɛnɛ ka k'olu lakali Mamudu baara ɲɛna wa salam.